Tamtam TV jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye foyi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka kɛ ni bi juma ani o bɛ jouer kalo tile 3 san 2026 aw ye aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an ka fintigilakaw ye wulikajɔ belebelenin ka o sabati walasa fɛn min kɔni ye taji mobilibaw ye olu ɲuman ka se ka don Bamakɔ faaba kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ camion 776 ɲana o bɔɲɔnko la an bɛna an da don o la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni jamana lakana ale sabati di bunakun kan hali bi an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ Gawukaw olu fɛ yen nɔ fo ka taa se Fina mara la ka yira k'a fɔ ko banbagaci wale maa caman ko dankari kɛra u la an bɛna an da don o fɛnɛ na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛ taa katikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko an ka fintigilakaw ka lakɔli denmisɛnnin kalanso min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Prytanée di Kati ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka jamana ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye an ka jamana minisiri ɲɛmaa ye Abdulaye Maiga ale ye jɔnjɔndi kɛ ka kɛ ni nin kalanso ye mɔgɔw ka fɛn min kɔni kalandenw ka wulikajɔ belebele ye an bɛna da dɔ la ko walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kasi an bɛ bi kunnafoniya ka ale dayɛlɛ ni nisɔndiya belebele ka sababuya kɛ an ka fintigilakaw ka wulikajɔ belebele ye walasa taji mobiliba minnu ni olu bɛna anw fɛ yen nɔ u ka se ka don lafiya ale la togoya min na ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ fɛn min kɔni taji mobili ninnu faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa i jɔ 716 ɲana o bɔɲɔnko la k'a fɔ ko dɛmɛdɛmɛ donna u ye an ka fintigilakaw fɛ ka se ka u lakana ka bɔ fɛn min kɔni u bɔyɔrɔ la ka don anw fɛ yan nɔ Bamakɔ faaba kɔnɔna na ka kɛ ni sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 5 ale wagatiw olu ye ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o talen bɛ ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dɔɔni maaw fo ka taa se DGCC maaw ale ni an ka polisiw ni o ye an ka fintigilakaw ye walasa fɛn min kɔni ye taji ninnu ka se tajisew la ni o ye station service ye ale ni cakɛda minnu bɛ jamana kɔnɔna na ni olu mako kan ka jɔ tajiw la ka se ka u ka baaraw kɛ walasa u la tɛmɛ ko ɲuman o ka se ka kɛ jamanadenw bɛ jɔyɔrɔ min na tajiko la ka se ka dankari kɛ o jɔyɔrɔ la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni fasafasali ye an ka sanfɛsiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fintigilakaw ka kɛlɛko bunakun ka yira k'a fɔ ko jaabi ɲɛnama ko o sɔrɔla o la min bɛ tali kɛ fɛn min kɔni an ka état major général ni o ye an ka fintigilakaw ka ɲɛma kuma lase da k'a fɔ ko o ye sɛbɛnfura min kɔnɔna na ni a ye lase kɛ ka yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kelencɛw ye wulikajɔ belebele ni ka o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ye san 2026 k'a fɔ ko fɛn min kɔni baara min ni o senfɛ ka kɛ ni banbagaci wale maaw ka darajɛ kɛnɛ kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni dankari kɛra o banbagaci wale maa caman na ni o taara ka o kɛ kilomɛtiri 165 Gawo kɔni kɔrɔyanfan o fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko o ɲɔgɔnna don kelen yɛrɛ fɛnɛ na k'a fɔ ko baara wɛrɛ ko o taara ka bila sen kan an ka fintigilakaw fɛ Fina ni o bɛ fɛn min kɔni Soribugu kilomɛtiri 25 ɲana bɔɲɔnko la ni o kɛra sababu ye ka maa 4 ɲana bɔɲɔnko ka se ka dankari kɛ olu la ni olu ye jatigɛwale kɛbaw ye ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawukaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko colonel major Karim Traoré ni ale ye commandant ye ni o ye opération dugukolo ko commandant ye k'a fɔ ko ale yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛfɔli kɛ ni fɛn min kɔni ye dugudenw ye ka kɛ ni juillet kalo tile 2 tɛmɛnen u ye walasa ka se ka baaraw ni ka olu ta ka o bila sen ka fɛn min kɔni ye kunnafoniya jolenw ye olu bɛ se ka sɔrɔ dugulamɔgɔw bolo cogoya min na ko o di fintigilakaw ma jatigɛwale ma u ka baara cɛjuguw olu kɔni kɔnɔna na walasa lakana baaraw olu ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an ka jamana minisiri ɲɛmaa général de division Abdulaye Maiga ale kɔni tun bɛ katikaw olu fɛ yen nɔ kalanso min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Prytanée di Kati ni bɛɛ lajɛlen bɛ nin kalanso in dɔn ni u ka baara ale n'u ka cɛsiri o kɛcogo ɲuman ye ka se ka fɛn min kɔni finitigiya kalan ale ni kalan wɛrɛ jolen caman ka o kɛ denmisɛnw olu kunna o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o tile 22 o ɲɛnamaya baaraw bunakun kan k'a fɔ ko jɔnjɔndi ko o taara ka o kɛ o kɛnɛ kan min ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye kalanden min ni ale ye sebaya sɔrɔ ni kalanden bɛɛ lajɛlen san 2025 ka taa bila san 2026 o kalanko bunakun kan ni ale ye Korika Afisatu Sidibe ye ni a bɛ fɛn min kɔni ye an ka camancɛ kalan o laban kilasi o la ni an ko o ma ko terminal la science exacte ka kɛ ni a ye fɛn min kɔni ye kuru min sɔrɔ ni o bɛ tali kɛ kuru 17 buruburu 75 ni o ye moyennew ye ni an bɛ o fɔ san kɔnɔna na k'a fɔ ko 17,75 moyenne ale ye o
sɔrɔ o jɔnjɔn o taara ka o di a ma k'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kunungo alamisa ni o kun bɛ jouer kalo tile 2 o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko Bamakɔ an ka fɛn min kɔni dunanjigiso min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Hôtel de l'Amitié k'a fɔ ko jɛkulu kɔni jɛra k'a fara ɲɔgɔn kan yen nɔ ni an ko o ma ko Organisation pour le développement et la promotion de l'artisanat africain ni an ko o ma ko ODEPA ni olu ye jɛkulu ye minnu ka baara bɛnnen don an ka fɛn min kɔni ye bolola baaraw olu yiriwali bunako ka farafinna gunkan o nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka ministre min ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni artisanat ko bunakun kan ni o ye Mamu Dafe ye ale kun bɛ o kɛnɛ kan ka o ɲɛmaya baaraw ni ka olu ta ka o kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madame Irène Marie Cécile fo ka taa se Buku Kimbasta ma k'a fɔ ko ni o ye Kongokaw ka ministre ye k'a fɔ ko olu de kun bɛ nin kɛnɛ in ka fɛn min kɔni ye jɛkulu ye ale kɔni tɔgɔyala ni o taara ka o kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma général Assimi Goïta ale ka yamaruya jolenw olu kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye sigi ka fɔ ministre olu ni ɲɔgɔn cɛ o tako tan ale ni filanan olu baaraw ni bilalen don sen kan ka kɛ ni bi jouer kalo tile 4 o kɔni bunakun kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni hali bi an ka fɛn min kɔni ye bolola baaraw olu ka se ka kɛ sababu ye ka yiriwa kuntagalajan ni ka o sabati farafinna gun kan o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Bi ye dɔgɔkun kuncɛ ye an bɛna an da don wagati ko ale ni a togoyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko météo ka kɛ ni fɛn min kɔni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen don wagati ko ɲɛfɔli bunakun kan anw ka jamana kɔnɔna na ni o ye agence nationale de la météorologie ye olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min na ni o ye a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko maaw ka u hakili to u yɛrɛ la ka kɛ ni tile nataw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko jamana fan caman fɛ ko fɛn min kɔni ye orage ye ni o ye fɛn min kɔni ye fiɲɛ jugumanw ye ni sanko ale ni fɛn min kɔni sankulukulu ni olu bɛna ye a sen na ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ fɛn min kɔni ye cɛncɛn poussière ye ko olu fanga bɛna bonya yen yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ wa fɛn min kɔni ye tile yɛrɛ fɛnɛ température ale bɛna gɛlɛya ni ka bonya ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo fɛn min kɔni ye 46 degré ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ko maaw ka u hakili to u ka taga ni ka seginw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa an ka se ka an yɛrɛ tanga cogoya min na ni bɛ da se kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tam TV jabaranin kan ka aw sɔgɔlen to an na aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛw la wassalam.